Ala b'a laɲini de yalasa n'u ɲangata ni nafolo ni denw ye ɲɛnamaya la n'o ye diɲɛ ka ɲɛnamaya ka dusukasi se u bɛɛ lajɛlen ma niw bɛ bɔ k'a sɔrɔ olu kafiriw dɔ nafigiw bi kali ni ala ye ko olu olu ye aw dɔ de ye nka sɔrɔ olu ma kɛ aw dɔ ye nka sa olu mɔgɔw dɔ u bɛ siran de n'u kun ye kundogo yɔrɔ sɔrɔ sinziyɔrɔ n'u kun ye sinziyɔrɔ sɔrɔ walima kundogo yɔrɔ komi n'a fɔ kuluwo walima sori yɔrɔ u kun bɛ yɛlɛma ka dɔrɔn o sori yɔrɔ in ma k'a sɔrɔ olu u b'u sen nateliya ka taa yen dɔɔnin ma u t'a fɛ ka aw k'u ye dɛ maa bɛ wele nafigiw la maa min b'i lebu sadakatiw la n'u y'u sɔn kabini a la u bɛ diɲɛ n'a ye n'u m'u sɔn kabini a la i bɛ taa sɔrɔ olu u bɛ dimi ko nin ye tilali de ye a ma dabɔ ala kama muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam danfɛnw bɛɛ la ɲuman danfɛnw bɛɛ la tilennen nafigi dɔ tun bɛ ko zul khuwaisra a tamimi dɔw ko a ma ko harakus kira ye tilali kɛ a jɔnna a niyɔrɔ la a y'a turu ko nin fitinin bɛɛ ta ka ca ni ta ye ne tɛ nin fɛ nin tilali yɛrɛ ma kɛ ala kama nin tilali jɛngɛlen de ye ee ala kɛra ko ni ne ma tilen jɔni bɛ tilen ni ala n'a kira n'olu ma tilen jɔni de bɛ tilen a ye n fɔ dogo est ce que an tɛ nin kantigɛ siɲɛ kelen ala kɛra ko a y'a to yen a kelen to diɲɛ diɲɛ taalan don a ma a tɔw bɛ a tɔw bɛ kɔfɛ awɔ kira ko a dɔn ko a dɔw yɛrɛ bɛ yen aw bɛ jɔ a ka sali la a ka sali kɔrɔ aw bɛ jɔ a ka sun na a ka sun kɔrɔ a ko diinɛ tiɲɛnaw de don naam n'a kun y'a sɔrɔ olu n'u diɲɛna fɛn ma ni ala y'o d'u ma a n'a kira kabini kɛlɛ tɔnɔw la u ko an wasa ye ala ye ala bɛna an sɔn kabini ala ka fisamantiya la ani ala kira bɛna an sɔn kabini ganima la kɛlɛ tɔnɔ wɛrɛ la y'an gɛrɛsɛgɛ de ye ala jɔn ɲuman n b'o de fɔ ni gɛrɛsɛgɛ tɛ maa bolo a t'a d'i ma dɛ karisa ka ɲi nka ne gɛrɛsɛgɛ de t'a bolo o de kosɔn n ma fɛn sɔrɔ n na ɛɛ sɔrɔ dan tɛ nin kelen ye ne ma nin sɔrɔ n bɛ kɛ n dɔwɛrɛ maa si tɛ se k'u dusukun bɔ a cogo la naam anw anw ye kanubagaw de ye ka da ala ma innama jagaw jagaw bɛ di fantanw de ma fantan minnu ti wasa sɔrɔ fɛn b'u bolo nka gɛlɛya bɛ doni min b'u kan hali awa u ka sɔrɔ tɛ fulew kɔrɔ yɛrɛ o ye fugaraw ye olu sɛgɛnnen bɛ ka tɛmɛ hali tɛgɛlankolon gansan kan ten nɔ ni doniba t'a la o de kosɔn wal masakini ani fantan tɛgɛlankolon minnu ni fɛn t'u bolo jaka bi dɔn fan minnu fɛ o de filɛ nin n'an bɛ ka fɔ wal amilina ani baarakɛlaw jakaw kan jaka dalajɛla b'a la jaka tilala b'a la jaka sɛbɛnnikɛla b'a la i y'a faamu i y'a faamu jaka bi di ninnu bɛɛ lajɛlen ma naam wal mu'allafati qulubuhum ani dusukun delimɔgɔ jaka bi d'olu ma jaka bi d'olu ma yalasa u na silamɛya an'u ka silamɛya ka sabati walima u ɲɔgɔnnaw na silamɛya walima u na lapasali kɛ ka bɔ silamɛya ma da dɔw ko ko kiri sonsorolen don ɔ nka n'a sonsorola wagati dɔ sisan nɔ a bɛ se ka kɛ a sabatilen don tuguni dɛ jaka bi di mɔgɔw ma minnu yɛrɛ ma ka silamɛya ma jɛya fɔlɔ a bɛ se ka kɛ u tangana donnen dɔn walima u ma sɔrɔ ka don a la yɛrɛ fɔlɔ naam jaka bi di nɔnɛya seegin de ma jaka bɛ taa fan minnu fɛ fan seegin de don an ko fɔlɔfɔlɔ o ye fukaraw ye filanan o ye masakinu ye sabanan o ye amilina aleha jaka baarakɛlaw naaninan o ye muwallafati qulubuhum dusukun delimɔgɔ o tuma na nam duurunan o bɛ don jɔn kanhɔrɔnyali la jɔnw bɛ kanhɔrɔnya ni jaka ye o ye duurunan ye nka a ti di jɔn ma jɔn minnu ka balo t'u yɛrɛw kan mana e y'a dɔn n'a fɔra jɔnya tɔgɔ bɛ dɔw la nka jɔn tɛ n ka dɔw ma jɔnya tɔgɔ bɛ minnu na ni jɔnw dɔn n'u bɛ jɔnya hukumu kɔnɔ jaka ti di olu ma nka jaka kɔni bi kɛ k'olu fɔni ka bɔ jɔnya juru la o de kosɔn ko fi riqab nam aya kuma na wɔɔrɔnan wal amilin wal gharimin ale jurumantigiw juru karilen bɛ mɔgɔ minnu kan na se t'i ye moyen t'i bolo wali hakɛw b'i la a saracogo kɛlen bɛ k'i kamana gan jaka minɛli dagara i ye ka juru ninnu sara a bɛ ɲɛ a tigi ma ka jaka d'a ma ka ka juru sara i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen esidan b'a sɔrɔ nafolo bɛ tiɲɛ a bolo wali nafolo a bɛ ɲɛ a ma ka jaka d'a ma naam fi sabilillahi ani jaka bi don ala ka sira la maa minnu jɔlen bɛ ni jihadiw ye jaka bi d'olu ma maa minnu jɔlen bɛ ni kalanw ye jaka bi d'olu ma maa minnu jɔ kalandenw kɔni a bɛ jaka di kalandenw ma mɛ ka ti di kalandenw ma ka karamɔgɔw to dɛ a bɛ da bɛɛ de ma wala karamɔgɔw fana olu ka doni ka girin dɛ a bɛ jaka di u ma ka di kalandenw fana ma doni ɲininaw a bɛ jaka d'u ma jaka minɛli bɛ daga o ye wa fi sabilillah ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ don o kɔnɔna na awɔ ani siraden ye taamabaa min n'a ka transport dɛsɛra la hali ni a y'a sɔrɔ se b'a ye a ka dugu la yan kɔni foyi t'a bolo compte t'a bolo n'a bɛ a se ka wari ta banque la yan nɔ bari a bɛ jamana min awa baara ɲɔgɔn tɛ ani ni jamana cɛ donc a bɛ feere kɛ k'a lase a ka jamana ma ni jaka ye naam faridatan latigɛli la ka bɔ Alahu taala yɔrɔ ala alimun dɔnnikɛla don hakimun masakiri bɛnnen don anw ka faamuya la jaka bi di nɔnɔya minnu ma o ye nin nɔnɔyaw de ye nɔnɔya segin hataki bagan minnu fɔra ka fɔ jaka ka don o da fɛ o de ye ninnu ye nka min ye ɲumanya baara tɔw ye a y'a ka nafolo jɛw ta a k'a don olu da fɛ a ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ n'a ka warijɛw ye a ye pɔnw dilan n'a ka warijɛw ye o n'a ɲɔgɔnnaw kalanyɔrɔ a ye hakili t'o la n'a ka warijɛw ye nam maa bɛ wuli nafigiw la minnu bɛ ala kira tɔɔrɔ a b'a nɛni a b'a kuma jugu u b'a mamakɔrɔ fɔ u b'a ka kumakanw ta ka taa yɛlɛma yɛlɛma u b'a fɔ n'u ko i tɛ nabila karisa i ka baroda o baroda Muhamadu ko kuma de bɛ da la i dun tɛ k'a tɔgɔ fɔ bonya yɔrɔ la i tɛ sabali ko i fara na sa an k'an ka baro bari huwa Muhamadu in maa tulo don tulo surun don ni u taara fɔ a ye ko e ye nin fɔ dɔrɔn i yɛrɛ i dan ye ka taa ala diɲɛ kɔni tiɲɛna sa dɛ a ye nkalonfin de danna awɔ ne b'a dɔn nkalon don a bɛ se ka da i ka kuma la ten ko tulo don tulo surun don Allahu akbar nam e k'a fɔ hɛrɛ tulo kɔni don dɛ n'a kɛra tulo min ye hɛrɛ tulo don maaba bɛ ten de o a bɛ pan ko caman kɔnɔ hali ni y'a fa ye a tɛ fɛn fɔ nam aw ma a bɛ limaniya ni ala ye a bɛ tiɲɛtigiya limaniya jɔnw fana ye fɛn na n'u y'a kibaruya n'o ye hinɛ don maaw ye n'olu limaniyara kabini aw la mɔgɔ minnu n'u bɛ ala kira tɔɔrɔ lazaba b'olu ye koyi min tɔɔrɔ ka bɔn nin tɛ ala ta ye nin tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ ni i ye ala kira tɔɔrɔ i k'a dɔn ko ɲankata b'i ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ala kira tɔɔrɔ i bɛ don jahanama la. Awɔ, ka kira tɔɔrɔli sara ye jahanama don de ye. Awɔ, a kira n'a ka somɔgɔw a n'a a ka khalifaw laseli la, i k'a dɔn k'a fɔ ko hɔn o sini tɔɔrɔ man kan. Nam yahlifuna munafiqw bi kali billahi aw ni Ala ye lakum aw limana jɔnw ye yuridukum yalasaw n'aw la diɲɛ wallahu Ala dun wa rasuluhu a n'a kira ahaqqu Ala n'a ka kira de ka kan yuridu u ko ale ka diɲɛ ɲini Ala ka diɲɛ ani Ala kira ka diɲɛ o bɛ kelen de o de kosɔn a danbe kɛ kelen ye in kanu nin ye bonyaba ye k'a di kira ma n'u kɛra mu'minin limana jɔnw ye. lam ya'lamu Nam lam ya'lamu yala olu ma dɔn de wa Annahu k'a fɔ ko n ye man mɔgɔ o mɔgɔ yuhadidillah n'o ye Ala fɔnkɔɲɔgɔnya wa rasulahu a n'a kira fa anna nara jahannama ko jahanama tasuma bɛ yen lahu o tigilamaa ye khalidan o y'a ka sara ye dumɛbaga ye Fiha. a kɔnɔna na dhalika a ko miɲɔ ye al-khizyu o de ye malo ye al-azim n'o ka bɔn yahzaru al-munafiquna nafigiw bɛ siran an tunazzala suratun suran ka jigin alayhim u kan tunabbihum n'o b'u kibaruya bima suran ka jigin limana jɔn kan alayhim bɛ segin ka to limana jɔn ma n'o bɛ limana jɔn kibaruya bima ni fɛn ye fi n'o bɛ qulubihim nafigiw dusukun na kabini nafigiya la qul a fɔ istahzi'u a yɛlɛ bɔ n na inna a allaha bɛ nin fɔ yɛlɛ bɔ n na de kama a ko k'u ka kɔntinɛ fɛ i k'a dɔn Ala mukhrijum ma Ala ye fɛn bangabaa ye tahzaruna n'a b'i ka siran ye dɛ wa la in sa'altahum walayi ne ye nafigiw ɲininka ka b'u ka yelen ma la yaqulunna o b'a fɔ innama an kunna anw kɛra de an nakhudu b'an cogoba badara kow de wa la nal'abu an kun bɛ ɲɛnajɛ de dɔrɔn qul a fɔ u ma akuntum yala aw kɛra a bɛ yeli bɔ n na ni billahi Ala ye wa a n'a ka ayaw ye wa rasulihi a n'a ka kiraba ye La olu tɛ maa ka tulonkɛ fɛn ye dɛ la ta'taziru Ah, baara tiɲɛna aw bolo dɛ nam la ta'taziru a kana ladura foyi di qad kafartum a b'a di aw kafiriyara ba'da imanikum a ka limaniya ko bɛ limaniya banganen ko ka minɛ aw la kafiriyara in yu'fa n'u yafara bɛ an ta'ifatin ka bɔ jamakulu dɔ ma minkum ka minɛ aw la ta'azabu a bɛ ta'ifatun jamakulu dɔ ladaba bi'annahum k'a sababu kɛ olu Kanu olu kɛra mujrimina junubukɛlaw ye. al-munafiquna Tuma min ni kira sɛgɛrɛ ka bɔ Tabuki an bɔra Tabuki kuma min na naam a segintɔla han dɔw jɛna dɔw jɛna nafigi dɔw u jɛna fajiri sali kɔ ka t'u dogo maa 12 don u nan'u jɔ tintin tintin dɔ de tun bɛ yen han a kɛrɛ fila bɛɛ ye dingɛ ye bon o tintin kira sallallahu alaihi wasallam u y'a dabɔ a kama ko ni kira yɛlɛnna tintin kan ka to a ka yɛlɛnkafen kan k'u bɛ yɛlɛnkafen bagabaga ni yɛlɛnkafen bagabagara a bɛ girin n'a girinna ni kira bɛ bin dingɛ la o ye Muhamadu ko dabilalen ye nafigi kɔnɔ ka jugu koyi a tuma min n'o kɛra sa u y'u yɛrɛ dogo dibila sula min dibilali don Jibrilu y'a ɲɛfɔ Ala kira ye awa ko maa b'i ka jama la ko hakilila b'u la dɛ o tuma na ko i tɛ fɛɛrɛ k'i ka maa bila min b'u ɲɛdaw gosi a n'u ka yɛlɛnkanfɛnw Ammar bun Yasir kun faralen bɛ kira kan o b'a ka ɲaamɛ kan min na Surakatu bɛ k'a gɛn a ko Ala kira ko Huzaifatu bun Yamani ma Huzaifatu bun Yamani ale de ye sahibu sirri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Ala kira ka gundotigi nafigi ninnu ka secret bɛ sahaba min bolo o ye Huzaifatu bun Yamani de ye Umar bun Khattab ka kalifaya waati la n'a fɔra ko karisa fatura ko fatuli dɔ kɛra n'a ka maa dɔnni jɔnjɔn tɛ han a ko Huzaifatu ayiwa janaza bɛ yen dɛ an bɛ taa waati jumɛn an t'a lajɛ an ka taa i bɛ taali ma sɔrɔ wa n'o Huzaifatu ko aa ne tɛ taali ma sɔrɔ dɛ aa Umaru bɛ ka fɔ a ka nɔ nabila ma ko a ye taa sali a kan ale tɛ taa fiyewu ni Huzaifatu ma sali su min kan a fana tɛ sali a kan sabu ale tun bɛ nafigi ninnu bɛɛ dɔn a ɲɛ ma kira ka gundo tigi de tun y'ale ye naam Nam na Huzaifatu nam alakira ko Huzaifatu ma nam idil wujuha lawan ayu gosi nam fa k'u gɛn ka bɔ siraden kan tuma min n'a jiginna a ko Huzaifatu ma maa minnu don e y'u dɔn wa a ko ne ma hali maa kelen d'u la o masigɛlen don bi ma nin masigɛ ko in bila koyi a y'a sɔrɔ u ye kelen bɛ ka jalamugu meleke nun na ɲɛkisɛ dɔrɔn o de bɛ kɛnɛ ma karisa don ani karisa a y'u bɛɛ jate Huzaifatu ko a tɛ maa ci u ma min fa a ko ne kɔn arabu kana na fɔ ko tuma min n'a feerela maaw ma a commencera a b'a ka jama fa nka ni Ala sɔnna Ala bɛna ne kisi u ma naam bidilati ni sumunu ye sumunu bana dɔ bɛ yen ko Ala bɛna n kisi u ma n'o sababu ye naam o ye sumunu de ye kabini tasuma la aw bɛ banga u kamankun na fo a taa y'u na ji ma fo a bɛ taa ŋɛnɛ bɔ min sudurihim u disiw la kirinkire nam المنافقون munafiqiw والمنافقات munafiqi cɛmanw ani munafiqi musomanw بعضهم olu do من بعض ye do bɔra dɔ de la bɛɛ kelen يأمرون a cɛmanw a musomanw a bɛɛ kelen u bɛ ɲamarali kɛ بالمنكر ni kɔnko damare u tɛ ɲuman ti b'u da la fiyewu وينهون u bɛ fatantali kɛ عن المعروف ka bɔ ɲumanw ma ويقبضون أيديهم u b'u bolow minɛ نسوا الله bolo minɛnaw don ka bɔ nafagali ma naam naam نسوا الله nafigiw ɲinɛna Ala ko k'a ka batu to yen ونسيهم Ala fana y'u to yen kabini a ka hinɛ la ɲinɛn'u kɔ إن المنافقين nafigiw هم u cɛmanw ni musomanw bɛ yen الفاسقون olu de ye batu bɔbagaw ye وعد الله المنافقين Ala ye nafigi cɛmanw layidu ani والمنافقات nafigi musomanw والكفار ni kafiri ɲɛ kelenw نار جهنم jahannama tasuma la خالدين dumɛbaga y'u ye فيها jahannama in kɔnɔna na هي jahannama in de حسبهم u wasa ye لعنهم الله Ala y'u danga ولهم عذاب lazaba b'u ye min dumalen don الذين aw bɛ ko mɔnafi mɔgɔw cogoya من قبلكم minnu kɔnna aw nafigi ninnu ye u كانوا kɛra أشد u ka gɛlɛn منكم ka tɛmɛ aw kan قوة se la u وأكثر ka ca nafolo ye وأولادا ani denw ye واستمتعوا olu damuna بأخلاقهم n'u niyɔrɔ u niyɔrɔ ye diɲɛ na واستمتعتم aw yɛrɛ nafigiw fana damuna بأخلاقكم n'a niyɔrɔ ye diɲɛ na كما komi i n'a fɔ cogo min استمتع ni الذين maaw damuna من قبلكم minnu kɔnna anw ye بأخلاقهم n'u niyɔrɔ ye diɲɛ na وأخرجتم aw ye cogobali kɛ badara ko la komi الذي cogobali cogo n'olu yɛrɛ o cogobaliw kɛ أولئك o mankutu cogotigiw حبطت u أعمالهم ka baaraw binna في الدنيا diɲɛ kɔnɔ yan nɔ والآخرة ani lahara la وأولئك o tigilamaw هم olu tigitigi الخاسرون olu de ye maa bonenenw ye ألم يأتهم نبأ الذين yala maaw ka kibaruya man'u ma wa من قبلهم minnu kɔniw ye قوم نوح n'u ka maaw وعاد ani Adi ka maaw ani Adikaw وثمود Adikaw ye jɔnni Hudu ka maaw ani Samudakaw ni Salihu ka mɔgɔw ye وقوم ani إبراهيم Ibrahima ka mɔgɔw وأصحاب ani مدين Madiyana dunkew n'o ye Shuaibu ka mɔgɔw ye ani والمؤتفكات dugu yɛlɛmalenw n'o ye Lutu ka mɔgɔw ye أتتهم رسلهم Lutu cira ka taa minnu ma kɔni nam أتتهم رسلهم u ka kiraw nan'u ma ni بالبينات dalilu jɛlenw ye وما كان الله Ala ma kɛ n'a b'u tɔɲɔ ولكن nka u كانوا kɛra u يظلمون bɛ tɔɲɔni kɛ أنفسهم yɛrɛw la والمؤمنون limanajɔn cɛmanw والمؤمنات ani limanajɔn musomanw بعضهم olu do أولياء بعض dɔ bɛsiriba ye dɔ ye dɔ ka bɛsiriba ye kɔrɔ dɔ ye dɔ ka kotigi ye يأمرون u bɛ taa a bɛ ɲɔgɔn ka ko dilan ya'muruna olu bɛ ɲamarali kɛ بالمعروف ni ɲuman ye وينهون u bɛ fatantiyali kɛ عن ka bɔ المنكر kɔnkow ma ويقيمون u bɛ sali الصلاة jɔ ويؤتون u bɛ jaga di الزكاة U bɛ Ala bato a n'a kira. Kɔmakan kutu ɲumantigiw, Ala bɛn'u hinɛ. Ala se masa don, masakiri bɛnnen don. Ala ye limana jɔn cɛmanw layidu ani limana jɔn musomanw arijana sow la, kɔfɔlɔ bɛ boli o jukɔrɔla la, duumɛbaga de y'u ye a kɔnɔna na, ani aw ni sigiyɔrɔw minnu seniyalen don, sigili kɛ arijana sow la, diɲɛw ka bɔ Ala yɔrɔ, o de ka bon ni arijana n'a kɔnɔnafɛn bɛɛ lajɛlen ye. A ko min ɲɔ ye, o de ye niyɔrɔ sɔrɔ ye alazimu ka bɔn. Ya nabi ɲuman ye, ka kafiru kelen ni bamuru ye, ka nafigiw kelen ni nɛnkun ni dalu ye, i ka giriya u ka ni kɔrɔfɔli ni lagosili ye, u donyɔrɔ o ye jahannama ye, laban yɔrɔ tiɲɛna. Munafigiw bi kali ni Ala ye ko min fɔr'i ye, olu m'a fɔ. Walahi, a b'a tu ye kafiriya kuma fɔ, u kafiriyara u ka silamɛya kɔfɛ, u yɛrɛw hamina ni fɛn ye n'u m'o sɔrɔ, n'o kɛra ɲɔni ye ka jɔni ka bɔ kulu kan, o ma foyi kɔn an ka ko la fo ninnu de ni Ala y'u kari ni setigiya ye, ani kira y'u kari ni bonya ye, ni alima ye kɛlɛ tɔnɔw ye kabini a ka fisamantiya la. Aghnahumullahu wa aghnahum rasulullah. Nam, n'u seginn'u kɔ, o bɛ kɛ hɛrɛ ye u ma. Ala bɛ jɔn fɛ dɛ, min ye nin bɛɛ kɛ, a tilala ka segili ɲini u fɛ, ko n'u seginna u kɔ bɛɛ, ko ale bɛ yafa u ma. Ayiwa, a yɛrɛ tɛ tɔɔrɔ ɲini o, ayi. Nam, nka n'u yɛlɛmana ka ban limaniya ma, Ala b'u ɲangata lazaba la min tɔɔrɔ ka bɔn, kabini diɲɛ la yan nɔ ni fagali ye, ani lahara ni jahanama don ye. Beteleba ma kɛ u ye dugukolo la wala dɛmɛbaga. Maa bɛ wele munafigiw la, maa min ye Ala layidu ɲɔgɔnya, wallahi n'a y'anw sɔn kabini a ka fisamantiya la, wallahi anw bɛ sarakatiw di, an bɛ kɛ maa ɲumanw dɔ ye. Salabata dɔ bɛ yen, ani badiri kan tɛ kelen ye, ani badiri kan tɛ kelen ye dɛ. Tɔgɔw bɔlen don nka, mɛ mɔgɔw b'a miiri min ye, o tɛ. O de ko o tuma na ko fantanya gan'ale la, ko kira ka dugawu kɛ ale ye. Kira dugawu kɛ, a ye kuma bakuruba fɔ la, a ye nafolo sɔrɔ. Nafolo sɔrɔlen k'a bolo, a labanna ka farati misiri sali la. Kira a ko ma ɲininkali kɛ, a ko a ko a ma ko baganw de b'a bolo, a ye bagan mun dɔw mara, a ye dugu bila ka taa dugu kana la, o bagan ninnu de laban ka bugu jaka aya nalen, o taara ka taa fɔ a ye. Aa, a ko nin bɛ komi n'a fɔ faama wari, a bɛ komi n'a fɔ faama wari balima, ko ni a ma kɛ jago wari, wari min bɛ bɔ jago la, n'a ma kɛ o ye kɔni, ko a n'o ka surun ɲɔgɔn na, ko taa ɲɛfɛ. A ko n banna ka jaga di. Aa, o de kɛra ale ka kunnangoya sababu ye, baara tiɲɛna a bolo. Mɛ o kɔfɛ, a ko nimisara yɛrɛ, Abubakar ka waati ni fɛnw na, o ma sɔn fo a labanna ka fatu Usumana ka waati la. Naam, naam. Tuma min ni Ala y'u sɔn kabini Ala ka fisamantiya la, u bakili, u tɛgɛma gɛlɛyara n'a ye, u yɛlɛmana k'a sɔrɔ olu, naam, u yɛlɛmana k'a sɔrɔ olu ba kodɔnbaga y'u banna ka jaga di, Ala y'u kɔfɛtɔ nafigiya la dusukun na fo ka taa don min n'u bɛ Ala bɛnɲɔgɔnya o don na ni fɛn sababu ye, n'u ye Ala fɛnw ɲɔgɔnya fɛn na, n'u ye Ala lahidu la. Ani ni fɛn sababu ye n'u kɛra n'u bɛ nkalon tigɛ yala olu ma dɔn de wa k'a fɔ ala ala b'u ka gundo dɔn an'u ka bangalenw ani k'a fɔ ala ale ye ko dogolen dɔnnikɛlaba ye maa minnu n'u bɛ barajiɲininaw lebu kabini limaniya jɔnw na sarakatiw la fɛn min nana ni muru kelen in ka bɔ de ma ko k'o ye delikɛla de ye aa fɛntigiba ninnu nana u y'o min neni o ye fɔlɔ ye filanan ye o cɛ ye naam walladhina u bɛ mɔgɔw fana lebu maa minnu tɛ foyi sɔrɔ u seko de u yɛlɛ o la ka mun kɛ o la ala yɛlɛla u yɛrɛw la k'u sara lazaba b'u ye min tɔɔrɔ ka bon maa lamini e kɔni maa ye ka ko ka nɔgɔ i bɛ hinɛ i lafiyalen don nka nin kelen nin ko man nɔgɔ ne ala bolo dɛ. Kira i ka ko ka bɔ n bolo i mana fɛn fɛn ɲini n fɛ n b'a d'i ma nka n ti nɛgɛ n tɛ nin kelen dɔ gɛlɛya dɛ n dusu tiɲɛna nafigiw kɔrɔ n ti yafa awɔ u ye n sɛgɛn kojugu n ti yafa ɔ lamini e ka yafa deli u ye wali i kana yafa deli u ye hali n'i ye yafa deli u ye siɲɛ 70 ala ti yafa u ma a gɛlɛyara sa dɛ a ko kana dan yafa deli ma a fɔ ko ne ka yafa u ma siɲɛ 70 ne ti yafa u ma ala kɛra ko aa ne kun y'a dɔn ko ni dɔ fara 70 kan k'a bɛ yafa n kun na dɔɔnin fara o kan naam a ko min ye k'a sababu kɛ olu u kafiriyara ni ala ye a n'a ka kira ye ala ala ti mɔgɔw kanda n'o ye fasigiw ye nafikuntigi fatulen a denkɛ nana ka dɔrɔn ala kira ma a ko Mahamadu ko ne fa ko a sara aa a ko nka ne fa in ka kuma cayara maaw da la kojugu maaw bolo ne kɔni tun b'a fɛ i ka i ka birifani dɔ di ma n bɛ taa suru n bɛ taa o kɛ a ka kasange a y'i tɔɔrɔ kojugu i ka yafa n ma i ka taa a birifani di ma n bɛ t'o kɛ a ka kasange ala kɛra k'o tɛ baasi ye birifani ɲuman bɛ kira bolo a yɛrɛ ka fini donta a taara o bɔ k'a di a den in ma nafigi ɲɛmɔgɔ in den ma u y'a kasa an ka kira ka fini de la k'a su don u ko ala kira ma ko yala nin y'a jumɛn ye a ko fini tɛ fɛn ɲ'a ye nka nin baara in bɛ kɛ sababu ye maa 1000 bɛ nafigiya dabila ka dusukun senuya parce que jama o jama tun b'a nɔfɛ n'u ye nin ye o b'a dɔn ne b'a dɔn a bɛ ka min kɛ n'an b'a kalama ni n tilala ka nin kɛ a ye o bɛ segin kɔ a dun kɛra ten de mɔgɔ 1000 de bɔra nafigiw la ka kɛ silamɛ yɛrɛ yɛrɛ ye ni kira ka nin birifani ko ye a don kira den y'a ɲini kira fɛ ko ka taa jɔ a kan ka taa sala kan kira wulila ko a bɛ taa sala kan Umaru wulila ka taa ye ko i ti taa i ti taa dɛ ala kɛra ala ko k'i kana jɔ a ka kaburu kan a gɛlɛyara dɛ nka kira tun ye maa ye bɛ hinɛ naam naam a ko kɔfɛtɔbagaw kɔntara u jamana ka bɔ Tabuki kɛlɛ ma n'u ka sigili ye ala kira ko a kɛra baara y'u bolo ala kira taara k'aw to aw bɛ ka jamanaw de ka naloma ninnu a y'u to yen u ka taa dɛ a n'a kɛ ko dɔ y'u bolo an kɔni bɛ an to an ka hɛrɛ kɔnɔ yan nɔ olu jamana n'o de ye o tɛ ko dɔn ala sinɛ ka kabako la a k'u kabakoyara a k'u nisɔndiyara ko n'u ka sigili ye ala kira kɔfɛ u y'a kɔn u ka jihadu kɛ n'u ka nafolow ye u ma sɔn ka dɔrɔmɛ kelen di wa n'u yɛrɛw ye ala ka sira la u ko ɲɔgɔn ma cɛw kana bɔ de nin funteni baden in na ko nin funteni na u tɛ jateminɛ kɛ o an bɛ nin gawule tile ba in na tan funteni ba in na tan aw bɛ bɔ k'aw bɛ taa kɛ jihadu la sisan ye jihadu kuma ye wa an ni jihadu yɛrɛ yɔrɔ cɛ a bɛ ka ca ni kilo 1000 ye an kana taa yɔrɔ si. Nafiw ye nin de fɔ ɲɔgɔn ma. Qul mawlamine gafu ma ko jahannama tasuma ko de ka gɛlɛn aran funteni ye diɲɛ ka tile mana kalaya cogo cogo fiɲɛ bi ci o jahannama ko fenêtre t'ale la tasuma minɛnɛ bilin dugumala ni kogo a bɛɛ tasuma fenêtre t'a la o man jugu nin de ɲɛ n'u kun kɛra n'u b'a dɔn u ka yele dɔɔni diɲɛ la u na taa kasi lahara caya la sara la ni fɛn ye n'u kɛra ko baara ni Ala ye ɲuman segin ka toro jama ma ka bɔ Tabuki kabini nafiki kɔfɛ to b'a ninnu ma Madina dugu kɔnɔ n'u ye diɲɛli ɲini bɔli wɛrɛ ka taa kɛlɛ wɛrɛ ma e k'a fɔ u ma a ti bɔ bilen ka fara ne kan abadan badabada aw ti jugu kɛlɛ ka fara ne kan ne n'aw ti jɛ foyi la bilen bari aw aw jɛnna ni sigili ye siɲɛ fɔlɔ la a ye sigi sa koyi ka fara kɔfɛtobagaw kan Mawlami kana sali nin y'a sɔrɔ kira salila kan parce que a y'a don a ka doroki la ka tila ka sali a kan kira ye ala bato caman kɛ nin o doloki kɔnɔ nam i kana sali bilen maa kelen si kan kabini nafigiw la n'o sara badabada a m'a fɔ ko a kana sali dɛ a m'a fɔ ko an kana sali dɛ a ko e de kana sali mawlamin de kana sali voilà kuma in bɛ faamu nam kana jɔ kafiri kɛ ka kaburu kan e de ka t'i jɔ silamɛkɛ ka kaburu kan ka dugawu kɛ a ye o ka ɲi o ka ɲi baasi foyi t'o la nka kafirikɛ in kana nafikɛ in kana jɔ a ka kaburu kan innahum nafi ninnu u kafiriyara ni Ala ye a n'a kira u sara k'a sɔrɔ olu diinɛ bɔbagaw ye u ka nafolo kan'i ja an'u denw i kana ɲaga o si la Ala b'a laɲini de a k'u lazaba n'a ye diɲɛ in kɔnɔ yan u niw ka bɔ k'a sɔrɔ olu kafiriw na kafiriw dɔ N'u ye suran jigin n'u ye dɔ jigin k'a fɔ ninnu dɔ ko a ye limaniya ni Ala ye a ka jihadu kɛ ka fara Ala ka kira kan se dunkew de bɛ sin ka gidin ka e diɲɛlen ɲini toli la kabini u la e ka se bɛ minnu ye moyen bɛ minnu bolo n'u bɛ se ka financement kɛ olu bɛ sin ka segin u kɔ ka u bolo kurun k'olu tɛ taali ma sɔrɔ u tɛ nafolo di u yɛrɛ tɛ taa wakalu setigiw ko an to yen anw ka kɛ ka fara sigibaaw kan olu diɲɛna u ka kɛ ka fara kɔfɛtɔba musow kan u y'o nɔrɔ u dusukun kan o kanu de b'u dusukun na u t'a fɛ ka b'u musow kɔrɔ wahum olu u tɛ hɛrɛ de faamu nka kira ni sidiraku de ninnu ka saliya k'o bɛ dɔ wele sama wa ayi a tɛ kira sama dɛ kira kɔni o kurasi b'o la naam walladhina ani maa minnu n'olu limaniyara ka fara kira kan olu ye jihadu kɛ n'u ka nafolow ye an'u niw ye ko mankutu ɲuman tigiw hɛrɛ caman b'olu ye diɲɛ ni lahara la ko mankutu ɲuman tigiw olu tigitigi de ni yɔrɔsɔrɔbaw ye ale arijana sow labɛn olu ye o fɔlɔ bɛ boli di jukɔrɔla la duumɛbaga de y'u ye a kɔnɔna na a ko min y'o ye ko ni o de ye nin sɔrɔ ye ne ka bɔ aa kɔfɛtɔbagaw nana sa laduradilaw nana kabini dugujininimɔgɔw la kuma da sera bugudalamɔgɔw fana ma olu tɛ dugu kɔnɔ dɛ olu bɛ togodaw de la bon naam yala sa na diɲɛ u ye a ko a ye yafa aw ma dɛ ne yɛrɛ ka so hali porte t'a la an ka so ka so porte tɛ ka so la ka kɔrɔ mun yɛrɛ b'a kɔnɔ bon u bɛna ka na ka laduraw di han ne ka baganw kɔlɔsilibaga foyi t'u la ni n taara dɔrɔn u b'a bɛ suɲɛ naam maaw sigira minnu ye nkalon fɔ ala ye ani ka nkalon fɔ a kira ye ko k'u ye limaniya ye jɔnw ye ka sɔrɔ limaniya jɔnw tɛ laadaba bɛna sɔrɔli kɛ mɔgɔw la maa minnu kafiriyara kabini o la min tɔɔrɔ ka bon junubu tɛ laafulenw kan komi cɛkɔrɔbaw cogo ani musokɔrɔbaw dɛsɛbagatɔw baasi t'olu la olu ka to yan wala alali marda junubu tɛ banabagatɔ fana kan ɲɛfiyentɔw nabaraw cunbagatɔ aw ka toli dugu kɔnɔ o tɛ baasi ye lebu tɛ junubu tɛ mɔgɔw fana kan n'u tɛ fɛn sɔrɔ n'u b'o dama nafagati n'u y'u kɔnɔrɔ jɛya ala ye a n'a kira fantan balima fantan minnu n'olu nana ko ala kira ko i tɛ ɲa ma wa ka hali so dɔ ɲini an ye n bɛ yɛlɛ min kan ka taa jihadu la so banna dɛ ɲɔgɔmɛ dun o tɛ yen aa ɲɔgɔmɛ banna dɛ yɛlɛnka fɛn foyi tɛ yen o tɛ yen foyi tɛ yen han foyi tɛ yen balima wolonwula kun don foyi kun t'u bolo o ɲɛji bɛ sin ka suuru ala ko fantanya ye mun de don anw na sa fantanya ye min ɲini anw fɛ a y'a sɔrɔ walayi ne kira ka taa ka ne to vraiment kun t'u ka hakili la ye ninnu ta tɛ nafigiya ye dɛ ninnu kɔni dɛsɛra de foyi t'u bolo awɔ hali u bɛ min don u da la t'u bolo naam minali sira tɛ ɲumankɛlaw kan kabini ninnu na ala yafabaga don ni n'a ɲɔgɔnnaw ye hinɛba don ni n'a ɲɔgɔnnaw ye a yiriwali k'olu ye junubu tɛ mɔgɔw fana kan tuma min n'u nan'i ma ko i k'u dɔnni n ye lansari ka wolonwula min fɔ o de filɛ ninnu ye e b'a fɔ ne tɛ fɛn sɔrɔ ni n b'aw dɔnni o kan u yɛlɛma ka sɔrɔ u ɲɛw u bɛ suuru kabini ɲɛji la dimi na dɔw ko Abasu ko ye maa fila donn'u la Usumani ye maa saba donni Yaminu bun Amuru o ye fila donni naam ko banu Mekran naam u bɛ kasi mun de la de ka da fɛn kan la yajidu ma n'u tɛ na fɛn sɔrɔ n'u ko o nafa tɛ jihadu in na nali sira u bɛ mɔgɔw de kan n'o bɛ diɲɛ ɲini fɛ kɔfɛtoli la k'a sɔrɔ olu ye bannaw ye olu yɛrɛ u diɲɛna u ka kɛ ka fara kɔfɛtɔba musow kan ala ye nɔrɔli kɛ u dusukun kan olu u t'a dɔn o bɛ lasura di naam ka tɔrɔ aw ma tuma min na aw seginna ka to u ma e k'a fɔ u ma a kana lasura di de anw tɛ diɲɛ aw ye de a b'a di ala ye anw kibaruya kabini a ka lahalayaw la Ala bɛna a ka baara ye a n'a ka kira ka segin u bɛ aw segin ni kununni ye ka da ko dogolen dɔnbaga ma ni bangalen a bɛ aw kibaruya ni fɛn ye ni aw kɛra n'a b'a dɔn wajibi b'o kali ni Ala ye aw ye ni aw seginna ka na o ma ka bɔ Tabukiki yalasa aw n'a kodi ka bɔ u ma n'a y'aw jaya kodi ka bɔ u ma sabu olu nɔgɔw don hali n'u farala ko a ma ɲa ma u don yɔrɔ o ye jahannama ye sara la ni fɛn ye n'u kɛra n'u b'o baara u b'o kali aw ye yalasa aw na diɲɛ ka b'u ma ni aw jɛnna ka b'u ma i k'a dɔn ko Ala kɔni Ala ti diɲɛlen ka bɔ mɔgɔw ma minnu ye fasiw ye dunjinmɔgɔw olu ka kafiru de ka gɛlɛn kafiriya la olu ka kafiru de bɛ feere u ka kafiriya ma kosɛbɛ aw ka nafigiw de ka gɛlɛn nifaqan nafigiya la olu de ka kan dudama u kana u ka koli ka fɛn dancɛw dɔn ni Ala y'o jigin a ka jɛrɛ ka sabu tigiw ɲɛna Ala dɔnnikɛla don n'a ka danfɛnw ye masakiri bɛnnen don a ka baaraw la maa bɛ wuli duguncinin mɔgɔw la n'o bɛ fɛn sɔmi na n'a b'o di Ala ma jurukani ye faama wari jurukani jurutigi bɛ n'i kani a ka juru la diyagoya la diyagoya fɛn o de ye maghramu ye diyagoya fɛn ko faama wari kani Banu Asadi ani Banu Asfana o n'a ɲɔgɔnnaw de tun ka hakilila nin ye a ye dagabondala a y'a d'u ma dagabondala de don k'a fɔ ko n'i ye saraka di Ala bɛ sara n'a ye i y'a baraji sɔrɔ lahara lahara ko yɛrɛ tɛ sa aw bɛna n ka wari détourné ka n ka wariw minɛ an na ka taa dun k'o ye wariko ye a ye nin minɛ a b'a sɔrɔ i tɛgɛ tɛ yen a banna diyagoya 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 la quoi nam a bɛ jamana ka munumunu n'aw makɔnɔ n'aw ye ko hali ninnu ka sa an bɛɛ ka lafiya juguman minnu n'an bɛ munumunu olu de kan n'ale ni ɲankata ye kɔni Ala bɛnnikɛla don dɔnnikɛla don maa bɛ wele bugudalamɔgɔw la maa min bɛ limaniya ni Ala ye ani don n'o ye don laban ye o maaw bula de dalen bɛ Ala la u ka silamɛya jɛlen don komi n'a fɔ Abudar al-Ghifari ale tun bɛ buguda la maa dafalen dan don waliju dafalen o bɛ buguda la nam Juhaynata ni Muzaynata nin kabila fila in tun bɛ siran Ala ɲɛ kosɛbɛ n'a bɛ fɛn sɔmina n'a b'o nafagati batu ye Ala yɔrɔ ani k'a kɛ wasila ye sabu ɲuman ye ka taa kira ka duwawu ma tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ nafaga in batu ɲuman dɔ don u ye a bɛ surunya Ala ma bani n'i tun ye sarakati di kira tun bɛ duwawu k'i ye اللهم صل على آل فلان اللهم صل على نعم نعم ala binu lado a ka hinɛ la ala yafabaa hinɛbaa don kɔnbagaw ne kɔnba fɔlɔw ye kabini sigiyɔrɔbilabagaw la diinɛ dɛmɛbagaw la ani maa minnu n'olu tugura olu kɔ ni ɲumanya ye baara la ala diɲɛna ka bɔ o bɛɛ lajɛlen ma u yɛrɛw diɲɛna ka bɔ ala ma ala ye arijanaso labɛn u ye kɔfolo min boli a jukɔrɔla la yan yan ta ye tahata ha ye a jukɔrɔla la. خالدين dumebaga de y'u ye a kɔnɔna na barabara o min y'o ye o de ye niyɔrɔsɔrɔ ye n'o ka bɔn nafigiw bɛ kabini mɔgɔw la minnu bɛ aw madinakaw kɛrɛfɛ kabini duguncinin mɔgɔw la duguncinin arabuw la ni asilama kabila ye ani asijaa kabila ani ghifari kabila wa min ahli madina nafigiw bɛ wuli madinakaw fana na olu kana gɛlɛyara ka dume nafigiya kan e t'u dɔn anw de b'u dɔn an b'u lazaba tile fila ka segin u b'u segin ka lazaba ma min ka gɛlɛn ani maa wɛrɛw a ko olu ye jɔn sɔnna kɛ n'u ka junubu ye ni kɔfɛtoli ye olu ye baara dɔ ɲagami n'o ye baara ɲuman ye o jihadu caman kɛ ka kɔn ni jihadu ye ani dɔ wɛrɛ n'o ye juguman ye n'o ye nin kɔfɛtoli ye a bɛ se ka bɛn ala ala ka tubu min na olu ma Allahu ta'ala yafabaga don hinɛbaga don n jiginna Abi Lubaba ta de la ani jama minnu y'u yɛrɛw siri misiri pewu la tuma min ni fɛn ser'u ma n'o jiginna kɔfɛtɔbagaw la u ka la ko maa t'u foni fo ala kira nin jiginnen ala kira y'u foni Safadu bin Abdul Munzir maa minnu tun bɛ guwa kɔrɔ ale tun b'o la ale y'a yɛrɛ siri su 12 jɔlɔkɔ la min golo ka girin denmuso tun b'a bolo o tun b'a foni sali kama ani ɲɛgɛn nata kama naam Kureza ka kibaruya fana la ale delila k'a yɛrɛ siri ani jama wɛrɛ dɔw ko mɔgɔ 10 dɔw ko mɔgɔ 8 dɔw ko 5 dɔw ko 3 olu kɔfɛ dɔrɔn ka bɔ Tabuki ma o kɔfɛ nimisara o kɔrɔ cogo la naam e ka sarakati mina kabini u ka nafolo la i b'u senuya k'u ko k'u jɛya n'a ye se kɛnɛ kan ani mana la ja sarakati bɛ nafolo bugun a b'a barika a b'a senuya a b'a ɲɛ ka sara bɔ n'o ŋaniya fana ye a ka ɲi naam e ka sali ka duwawu kɛ o kan u ye e ka duwawu o ye hakilisigi de ye ani hinɛ u ye ala mɛnnikɛla don dɔnnikɛla don yala olu ma dɔn wa k'a fɔ Alahu ta'ala ale tigitigi a bɛ tuubu min na a ka jɔn ma ala to an ka tuubu min na an bɛ yafa ɲini fɛ yafa an bɛɛ lajɛlen ma ala bɛ sarakatu min na ala ale tigitigi de ye tuubi caman bɛna tuubu minɛli caman masa ye de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa ye maa lamini k'a fɔ a ye baara kɛ wajibi ala bɛna ka baara ye ana kira ani limana jɔn u bɛ aw segin ka taa ko dogolen dɔnbaga ma ni bangalen a bɛ aw kibaruya ni fɛn ye ne aw kɛra n'a b'o baara duuru kabini kɔfɛtobagaw la olu ka ko y'a xaralen don u ka ko ɲɛmajɔlen don ka taa ala ka ko kɔnɔ ima ala k'u lazaba wala ala ka tugu min na u ma ala dɔnnikɛla don masakiri bɛnnen don mɔgɔ saba Muraratu bun Rabi Ka'ab bun Malik Hilal bun Umayya olu kɔfɛ tora saliya la ani lafiya kanu na nafigiya tɛ u mana ladura di ala kira ma ko o tana a ye ko jɔ Wa su 50 wa maaw ban'u ma yɛrɛ koyi fo ka tugu lamɛnna ka jigin kuranɛ kɔnɔ. Naam. Bisimilahi. Alladhina mɔgɔ minnu ittakhadhu masjidan n'olu ye misiri somina diraran u ye misiri jɔ diraran toroli kama wa kufran ani kafiriya kama wa tafriqan ka misiri jɔ kafiriya kama wa tafriqan bari munna misiri in jɔra ni kafiri ka hakilila de ye Abi Amir Arrahib misiri jɔra n'o ka yamaruya de ye a kun donna tɔgɔ moriya la n'o ye nasara moriya ye jahiliya a ye morifiniw don ka don nasaraya la tuma min kira nana Madina Abu Amir ko nin diinɛ ya jumɛn ye diinɛ min n'i nana n'a ye nin y'a modèle jumɛn ye Alakira ko sallallahu alaihi wasallam naam ko nin de ye Ibrahima ka diinɛ taasira jɛlen. Abu Amir ko ne yɛrɛ b'o de kan koyi. Alakira ko e t'a kan dɛ. Abu Amir ko nka hali ni a y'a sɔrɔ e b'a kan e ye fɛn dɔw don a la min ti a dɔ ye. Alakira ko ne m'o kɛ nka ne nana n'a ye a jɛlen a sanuyalen. Abu Amir ko Ala ka nkalontigɛla faga kabini anw na ala kawni awa a gɛnnen a tunganke naam a kelen. Alakira ko ko amiin. O don o y'a wele ko Abu Amir al-Fasiq. Uhudi don selen Abu Amir al-Fasiq ko Alakira ma sallallahu alaihi wa sallam ne tɛ maaw sɔrɔ fiyewu k'olu b'i kɛlɛ fo ne k'i kɛlɛ ka fara o kan. A ma wuli o cogoya la fo ka taa se Hunayni don ma. Tuma min Hawazina kabilaw bolila naam Abu Amir jigi tigɛra a bɔra boliba ye ka taa Sami a ye ci bila ka dɔrɔn nafigiw ma k'a fɔ a ye fɛn labɛn n'aw sera k'o labɛn kabini se la kabini kɛlɛkɛminɛnw na a ka misiri jɔ n ye bari ne bɛna taa Kaisarakaw fɛ yen n'o ye Rumew faama ye n bɛna ni kɛlɛbolo ye min ka ca n bɛna Muhamadu labɔ a n'a ka jama u ye misiri jɔ contre ko misiri Quba misiri kɛrɛfɛ tuma min n'u tilala joli la u nana Alakira ma sallallahu alaihi wasallam k'a sɔrɔ kira bɛ k'i labɛn k'a bɛna taa Tabuki san 9 la u ko Alakira ma a ko an ye misiri jɔ an ye misiri jɔ banabagatɔw de ani makotigiw de k'a sɔrɔ nkalon don ani misiriden yɛrɛ man jan anw b'a fɛ naam an b'a fɛ i ka na an ma naam i ka sali misiri na an ye i ka duwawu kɛ ni barika ye. Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam ne bɛ taama bolo kan n'an kun nana ni Ala sɔnna a ma an kun bɛna aw ma ka sali a la. Falamma tuma min ni Alakira seginna sallallahu alaihi wa sallam ka bɔ Tabuki seginbaga ye naam a jiginna yɔrɔ la a bɛ fɔ o ma ko Zuwan وهو موادع قريب من مدينة جي نعم هو أكو يروين موضع قريب نعم يردو أكسر مدينة لا فأتاه المنافقون منافقون نعم وسألوه يعني نافي أن يأتي مسجدهم فكانوا لك مسلما فدعا بقميصه على جراي ولدا كوكا دلوكي نيماني نيماندو دي ليلبسه دلوكي تاما كنت كوكا دلوكي أدونيندو أدلوكي إندون يلبسه ويأتيهم نعم yala sa nanuma ni non ga ma fini kuma ja ma bolo ma bi tam se ni ga kana dulugi dulugi bilamantigi ah kalo joli li ba so dulugi bilaman kele ne kama dulugi jamantigi fini kuma ja nam فنزلت هذه الآيات ويقبل جبريل ni ayan jigina ka ala kira kibaruya خبر مسجد الدرار دراري ka misri la halala ما هموا به ani hamina ni minye فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم ala kira wele la sallallahu مالك بن دقسم ay malik bun duqsim wele ومعنا بن عدي nam ومعن بن عدي aban bin adi ayu wele وعامر بن سكن nam nam malik bun duqsimi awa malik ko aha ayul wele ani wahshi nam اللهم انطلقوا الى هذا agwaita kadro ni misrima min dingo yendo ni ngelawi aga misrin ci aga jini ubora usengatile kuna na bani salim bin afma ode maliki ka mowe maliki ko ayen kono mbe bon tasuma ista adona ka sumoga ayen damar bolomina kamene ko fe bol bato bora be boli funa kana do misir kono misir kono mo sigilen do be misir dale ah misir dale ko de be sena koy mamadu bina bina ga misir dale hay ami fira mazena abu amiri ko nga misir minjo na ya deliya na dundo ambe a jamfa re ka faaya ko miru duskuna mungera mungera manga misena kana wa don tasuma tigi do bi kana re ya mamadu te tasuma tigi de bilala kara ko ara misiri jeni girgara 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 ah o yokusana nga nyama fili misiri kono misiri kono mawo be misiri kono ka tasuma ke be tasuma ke no se dibe unta ka bila tasuma la ah Allah wana ka wireta misiri kono mawo wireta misiri dale ma boble misiri jenna ni misiri dayele don kɛra a jenidon ye a gɛlɛyara dɛ aya ala kira ko ko ka yɔrɔ in kɛ banakɔta fɛn ɲamantɔ yɔrɔ ye a bɛ jifa fili yen nɔ an karamɔgɔ dɔ ko k'ale taara jɔyɔrɔ la yen ko kɛnɛ dɔ taara banakɔtaga kɛnɛ kɛ yen nɔ. نعم نعم بسم الله الذين ما منو اتخذوا مسجدا نولي مسيري سمينة فرارا تورو كما وكفرا أني كافريا كما وتفريقا أني چارين چارنين كما بين المؤمنين من جوني يونجي وإرسادا أوتي مسيري نيما يدي مسيري كانغا أو سلامو فرانونغا ni misiri kɛra tan ye dugu kɔnɔ a bɛɛ ka kɛ misiri kelen ye a bɛɛ ka laɲini ye kelen ye n'i kɛɲɛna ni min ye i bɛ sali o kɔnɔ i y'a faamu o cayali n tɛ kɛ baasi ye o la nka n'a kɛra cɛrɛncɛrɛnin ɲinini de kama a bɛ cɛjuguya dɛ nam wa irsadan na ni makɔnɔni kama mɔgɔ ye maa min ye ala kelen a n'a kira ka bɔ nun ye o y'a bɛ amiri ye nam nam ka nunye nam wala yalifuna wallahi misri jalo bi ikali in aradina amma foi la nyini ni misri njoli ye ko nyumande nyala misri chali hera desa ni salamu chara misri cha ha emma dabo foi kama hera ko nguma de budala nga mimbe dusukuna donendo nam wallahu ala yashhadu ala bi shiriya innahum ko kuninguma fo bawo lakazibun wallahi ngalon digelaw do la taqum kira yi kana jɔ fi misiri na abadan badabada Wallahi misiri min n'i y'o siba sema sigi ala ye siran ɲɛ kan kabini don fɔlɔ la kabini don min ni e jiginna Madina han misiri min jɔra ni bɛn ni kelenya ye o misiri de ka kan i ka jɔ o misiri in na cɛw b'o o misiri in na de olu b'a fɛ u ka senuya ala a bɛ senumanw fɛ de ala mɔgɔw ka keguya sa misiri min jɔra ni bɛn ni kelenya ani ɲɔgɔn minɛ ye misiri dɔw b'o misiri dɔw b'o de. Yala mɔgɔ min n'i y'u ka sipasima sigi ala ye siran ɲɛ kan ka siran kan ka minɛ ala la ani diɲɛw jigiya kan o de ka fisa wala maa ka jolifɛn de n'i y'o sipasima sigi yurufɛn kɛnkankun kan n'o pɛrɛnnen don n'a sinna ka yuru n'a ye jahannama tasuma la jigin jigin yɔrɔ cɛnɛnen a pɛrɛnnen i jɔra a kan a bɛ sin k'i ta ka jigin ye awɔ a n'a fɛn misiri bɛ ten de o y'ala ka rawa ibn Khuzaimah fi sahih an Uwaymir bin Sa'id annahu ataahu fi masjid Quba ala kɛra n'o ma Quba misiri la a ko ala ye a tɔgɔ duman fɔ dɛ a ye tɔgɔ duman fɔ a ko n ka to ka na aw fɛ sibiri o sibiri kira kun bɛ to ka na Quba misiri la sibiri o sibiri a bɛ na ka na sali ye bari k'o de sipasima sigira ala ni siran ye kan naam naam ala ko ala ko ko senuya ka d'aw ye u ko ni anw ye fara kɛ ka cɛli kɛ an bɛ ji kɛ ka nɔ kɔ n'an ye banakɔtaga kɛ an bɛ fɛn kulukutuma dɔ kɛ k'a cɛ ka tila ka ji kɛ ka nɔ kɔ naam ala ala tɛ mɔgɔw kanda minnu ye dɔnnikɛlaw ye u ka jolifɛn tɛ wuli jolifɛn min n'u y'o jɔ ko misiri sika ye u dusukun na k'an ka misiri kana jeni an sigilen bɛ ko misiri bɛna dayɛlɛ olu nana ni tasuma ye an ma nin ɲɔgɔn ye fɔlɔ de est ce que o y'a jeni mun de la ko dusukun tigɛ tigɛ ala dɔnnikɛla dɔ n'a ka danfɛnw ye masakiri bɛnnen dɔ dɔn a fɔ ko se b'aw ye dɔrɔn a y'a kɛ ka sɔrɔ o tɛ a kun dɔnnen dɔ inna Allah ala ala ye sanni kɛ kabini limaniya jɔnw na u yɛrɛw la an'u ka nafolow la arabi halibayo roli bayani bɛ kuma yan kosɛbɛ sannikɛla ye jɔnni ye o ye ala ye feerekɛla ye jɔnni ye o ye limaniya jɔn ye sannifɛn ye jumɛn ye ni ani nafolo sɔngɔ o ye jumɛn ye alijanna bi anna lahum aljanna k'a fɔ arijana b'u ye simusaro jɔnni o ye Jibril ye yuqatiluna naam yuqatiluna u bɛ kɛlɛ kɛ ala ka sira la u b'u dɔw faga fayaqtuluna u bɛ juguw faga jugu yɛrɛ b'u dɔw faga ala y'o layidu layidu la a yɛrɛ kan ka wajibiya wajibiyali la tawureta la ani linjili la ani kuranɛ la maa si tɛ yen nɔ n'o ye dafali kɛ n'a ka layidu ye ka tɛmɛ ala kan a ye nisɔndiya n'a ka sanni feere ɲɛ ta feere min n'a ye feere ɲɔgɔnya kɛ n'a ye a kuma na ko min ɲɔgɔn ye o de ye niyɔrɔsɔrɔ ye n'a ka bɔn an ti bɔrɔtɔli kɛ wa an ti bɔrɔtɔli yɛrɛ ɲini. Nam a ko maa minnu a ko olu de ye mɔgɔw ye maa minnu tubira ka bɔ nafigiya ma ani ka bɔ filankafoya ma alabiduna an bɛ batolikɛlaw tanni bɛ batolikɛlaw fana ye a ko abiduna alhamidun humul hamidun olu de ye batolikɛbagaw ye minnu bɛ bato ye kalasi ala kelen bɛ ani tanni bagaw Alahu taala la ala y'a bɛɛ lajɛlen na o ye hɛrɛ sɔrɔ u bɛ ala tanu. Naam, hɛrɛ tana y'u sɔrɔ u bɛ Ala tanu. A dɔ bɛ yen nɔ, u nana f'a ye ko ko sugu bitigi bɛ jɛ na f'i ta kelen. A ko alhamdulilayi, a tilala ka safurula fo ka ban, o alhamdulilayi fo ma ko sabu ale man ka nisɔndiya n'o ye. Bitigi bɛ jɛ na fo ale ta kelen pewu. Aw diyara ye min kɛ, a tilala k'a fɔ k'a ye kojugu kɛ. A sina ka bitigi in bɛ saraka ten k'a di Ala ma, ka jago yɛrɛ dabila. Naam, alhamiduna tanibaaw ani tanibaaw, n'olu ye taamabaaw ye, u ye sunbagaw ye. Sayihu minasiya, alasili ye ka taa i kun fɛ. Nka sunbagaw, awa, o de ye sunba ka laada, taamabaa ka laada ye sun ye. Dugu ye sunba wele ko sayihu la. Naam, ruku n'o ye rukurubaaw ye, n'olu ye siribaaw ye, ni ɲamarabaaw don ni ɲuman ye, ani fatantiyabaaw ka bɔ kongo ma, ani tangalibaaw, Ala ka danjɛw ye. E ka limanajɔnw nisɔndiya. A man kan tuma min ni kɛra yafa deli a binakɛ Abi Talibi ani sahaba dɔw ye yafa deli bangebaaw ye. Ala ko a man kan nabi ɲuman ye ani mɔgɔw n'olu limaniyara, u ka yafa deli filankafow ye, hali n'u kɛra sinji surundunkɛw ye. Fɛn tɛmɛnen kɔ, n'a bangena u ye k'a fɔ olu ja tasuma minɛnen dunkew don. Ibrahima ka yafa deli ma kɛ a fa Azara ye fo ka bɔ layidu de ma. N'a y'a layidu, n'a y'o layidu ala tuma min ko astaghfiru laka rabbi, astaghfiru laka rabbi, o kuma in de don. Falamma tuma min n'a bangena Ibrahim ye k'a fɔ fa in jugu don Ala ye, a barila a ɲɛ k'o cɛ fara. I k'a dɔn Ibrahim damakasiliba kelen don, muɲuba kelen don. Ala ma kɛ n'a bɛ maaw lafili fɛn tɛmɛnen ko n'a y'u kana f'a ka bangali kɛ u ye ma fɛn na n'u kan k'u yɛrɛ tanga o la kabini baaraw la. Ala dɔnnikɛla don ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Ala sankolo mara b'ale bolo ani dugumakolo, a bɛ ɲɛnamayali kɛ, a bɛ fagali kɛ. Bisimilaba tɛ aw ye n'a ma kɛ ni Ala ye wala dɛmɛbaga. Walahi ba tɛ Ala ye tuubi minɛ koyi, ka tuubi d'u ma. Nabi man kan ani sigiyɔrɔ bilabagaw kan, ani diinɛ dɛmɛbagaw kan, dɛmɛbaa minnu n'u tugura kɔ gɛlɛya waati la. Gɛlɛya waati, cɛ tan bɛ n tamariden kelen 20 ni ɲa 20 nin b'a o b'a bɔ a da la k'a di nin ma, o b'a 20, o b'a da bɔ a da la k'a di ma, o b'a 20 fo ka a to kolo ye. Ala ni gɛlɛya bolo, ji kun ka dɔgɔ, silafara kun ka dɔgɔ, tile ka farin, funteni b'a la, sira ka jan, kilo 1000 ni kɔ. N tabuki cɛ kɔni, n tabuki cɛ kilo 1000 ni kɔ. O tora k'o tɔɔrɔ in n'o gɛlɛya in kɔnɔ. Allahu akbar. Kabako dɔ ko u tora yen nɔ fo u labanna ka se ɲɔgɔmɛ ma. U bɛ ɲamaw kan sɔgɔ ka ji min bɛ furu kɔnɔ ka ji min. Abubakar ko a bɛɛ la, a bɛɛ la, a bɛɛ la, a bɛna taa an ka nin ko, an ka fusiri ko la. A ko Ala, Ala kira, Ala ye layidu hɛrɛ la, Ala deli a ka ji d'a ma. Kira ye Fatiha ta, bolo ma segin fo ji jiginna. U sɔrɔla k'u ka minɛnw fa. U bɔra, u wulila ka bɔ o yɔrɔ la yɔrɔ min, ja ja ji jiginna o yɔrɔnin dɔrɔn de la. Ji mana diɲɛ fan si waati la fo yɔrɔnin dɔrɔn. Naam. Fɛn tɛmɛnen kɔ n'a surunyana jamakulu dusukun kun bɛna keleku kami o la ni gɛlɛya sera hakɛ dɔ ma a bɛ dɔw dusukun keleku dɔɔnin dɛ. Aa gɛlɛya kojugu ma ɲi dɛ. Aa ko est ce que a ko in ye tiɲɛ ko ye? A n'a ma bɛ ɲɔgɔn kalama e ko ye kira ye ji minɔ bɛ ɲini k'an fa. A dɔw tun bɛn'o fɔ dɛ. Bisimilahi ka segin ala ye tugu min na u kan ni sabatili ye i k'a dɔn ala hinɛ b'a dɔn n'u ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la a b'u makari minɛ ani ala ye tugu min na mɔgɔ saba fana kan mɔgɔ saba min n'u y'u ka tuubi kow to kɔfɛ a tigi yɛrɛ ko ten ko nin kolifu in tɛ k'an to kɔfɛ jihadu la dɛ ko halisa o kuma tɛ nin ye dɛ ko nin ye k'an ka tuubi ko to kɔfɛ ka tuubi minɛna tɔw ma ka olu to kɔ. Kawun Maliki a yɛrɛ tun ye kelen ye. Naam. مختصر بس حاجة مختصر يبقى تدرج بس مختصر a ka jan a ko naam a ko kuma lasurunya na ni hadisi an bɛ se ka fɔ ka surunya nin ye ala kɛra ka sahaba ba saba bɛ yen nɔ. Olu de ye mɔgɔ saba ye olu de ko tora kɔfɛ awa o ma teliya ka jaabi di olu kan o de ye asalasati saba min n'u y'u ka ko to kɔfɛ Kaabu ani Hilalu ani Mararatu u y'olu de ko to kɔfɛ o ma sɔn ka kuma la. Kaabu ye ala kariya n ye a ko e k'a dɔn ko Tabuki kɛlɛ a kɛɲɛna ni waati min y'ale bolo a ko a kɛɲɛna ni ale ka nakɔ ale ye nakɔ dɔ dɔn o nakɔ in ala y'a kɛ a jiriw ɲana kosɛbɛ o suma jara awa a denna a den bɛ a 12 fili la waatinin min awa foroko minnu b'ale bolo nakɔ in na o ji sumalen don. Tiɲɛ yɛrɛ la wulili gɛlɛyara ale ma ale taara ala kɛra fɛ yen nɔ ala kɛra ko a y'a labɛn bɛɛ k'i labɛn i yɛlɛn ka fɛn bɛ min bolo a labɛn awa an bɛ sɔrɔ an bɛ taa Tabuki k'a bɛ ko a don ko yɛlɛn ka fɛn fila ale y'o de labɛn a kelen kelen bɛ se ale kɔrɔ ka taa Tabuki a y'olu labɛn a y'a fɔ a ka mɔgɔw ye a ka mɔgɔw y'a ka finiw fara ɲɔgɔn kan. A musoncinin ko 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 k'a k'i bɛ sɔn ka taa aa ko est ce que i bɛ se i bɛ taa k'an to tan nɔ ko e ka jiriw selen don k'an tɛ e kelen ka toli tɛ foyi tiɲɛ ko parce que jama ka ca jama ka ca bon Kaabu kɔni tora ɲɛnɛ de la sa a bɛ ko fankelen b'a fɔ k'a ka taa fankelen b'a fɔ k'a ka to a yɛrɛ bɛ taa kɛlɛ kilasima bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a ɲɛna. A yɛrɛ da b'a bɛɛ lajɛlen na ko k'o bɛ sen na b'a bɛɛ lajɛlen kalama nka dusukun ma se ka taali minɛ 100% a ma se ka toli fana minɛ 100% tuma dɔ la a b'a fɔ a bɛ taa tuma dɔ la fankelen b'a fɔ ko ka to yan tuma dɔ la a b'a fɔ a bɛ taa n'a taara da nakɔ jiri kɔrɔ a b'a fɔ aa ka bɔ nin kɔrɔ a ma nɔgɔn bon ni dun kɛ n'i yɛrɛ bila balanzan la ten dɔrɔn. Sɛtanɛ bɛ tulonkɛ n'i ye ɔ taa dun nana se sɛtanɛ tulonkɛra n'a ye a taara dannaw la u y'a ɲini a ma ɲi bon kira ye sira minɛ sallallahu alaihi wa sallam ka taa fo ka surunya Tabuki ala kɛra sigilen kira bɛ ka ɲamakala jama la bɛ ka ɲamakala jama la sahaba in u caya bɛ a hakili b'a bɛɛ fɛ kelen kelen. A y'a ɲamakala a y'a ɲamakala a y'a ɲamakala O b'o sigi kɔnɔna na, Ala kɛra ko yala Kaabu ka ko bɛ cogo di, ko yala ale bɛ jama la wa? Ko kɔnbilen dɔ b'a bolo, dɔ y'i kanto ko kɔnbilen dɔ b'a bolo, ko a bɛ kamalenbaya la n'o ye fɔlɔ, k'a ma yan sɔrɔ. Dɔw k'a ma ko ayi, ko kamalenbaya ko tɛ, ko ni Kaabu kɔni ma na dɔrɔn darura don, n'o tɛ a tɛ to kɔfɛ. Bon, o b'o kɔnɔna na, u ɲɛ b'a la fɛn finman dɔ bɛ yɔrɔ jan na, a bɛ ka na, kɛlɛkɛdenw tɔw nana k'o tɔ, bari ale bɛ yɛlɛn ka fɛn min kan, awa fanga t'a la, a lafulen don, a suma ka suma, a bɛ k'i jija jama kana tunu a la, parce que ni jama tununi kelen na, n'Ala ma far'i kan, i bɛ sa kungo kɔnɔ. Ala kɛra ko a ko est ce que nin tɛ kɛ Abu Haysamata ye, Al-Ansari allazi tasaddaqa bisa'i tamr, ko est ce que nin tɛ k'o de ye? O b'o kɔnɔna na, a nana surunya, a nana surunya, ja o cɛ don min ye mure kelen n sarakati ka si ka ji bɔ sara la ka di ka tamaro san k'a di Ala ma, ka tamaro k'o di Ala ma, o cɛ in don. Bon, o tuma na u taara jihadu kɛ sɛgɛn in kɔnɔna na, komi an y'a fɔ cogo min, ani gɛlɛya in kɔnɔna na, u seginnen ka na, Kaabu ko ale ye a ka sokɔnɔmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, minnu bɛ kuma dɔn, n'u nɛn ka di, n'u bɛ plan dɔn, k'u ye plan tracé. U ye kumaw fara fara ɲɔgɔn kan, ka fara fara ɲɔgɔn kan. I b'a fɔ ko i tun bɛ taa nin sa, ayi kana o fɔ dɛ, u bɛ se ka dɛ, maa caman b'o fɔ dɛ, i b'a fɔ tan, i b'a fɔ tan, i b'a fɔ tan, i b'a fɔ tan. Ale kɔni ye plan ninnu fara ɲɔgɔn kan, u ye ɲɔgɔn kalan, a ye plan kelen a y'o to a kɔnɔ. A nana fɔ ko kira sera dugu kɔnɔ, k'a bɛ misiri la, ko lazaradilaw bɛ ka taa lazara di. Ale taara ɲɛ dara kira kan yɔrɔ min, nkalon bɛ ifasera ka bɔ a kɔnɔ, foyi ma to a kɔnɔ tiɲɛ kɔ. A ma sin Ala kira ma dɛ, a taara sigi kɛrɛfɛ k'a ɲɛ jɔ Ala kira la k'a lajɛ. Ala kira y'a ye yɔrɔ min, Ala kira yɛlɛmisɛnnin kɛ. Awa a tila mɔgɔw nɔgɔyalen, a ko Kaabu n ka cɛ a bɛ di, an b'i ye dɛ, mun de tun b'i la? A ko n kanuɲɔgɔn Muhamadu Rasulullah, n'a y'a sɔrɔ ne bɛ diɲɛ masakɛ dɔ de kɔrɔ, nɛn ka di, n bɛ plan dɔn, n bɛ se ka n yɛrɛ bɔ, nka e ta ye Ala ko de ye, fɛn fɛn bɛ maa nafa e ka ko la, o ye tiɲɛ de ye. Lazara kun tɛ ne la, bana kun tɛ n na, dɛsɛ kun tɛ n na, foyi, n kɔni ma taa, ma taa, nka juguya, i juguya tɛ, silamɛya kɔni tɛ, Ala ma taali nɔgɔya ma dɔrɔn. A ko ye tiɲɛ fɔ. Bon, lahala in ye o mɔgɔ saba bɛɛ lajɛlen sɔrɔ, u bɛɛ ye tiɲɛ fɔ nin cogoya la, nka tɔw ka kɔrɔ n'ale ye. Non, Ala kɛra ko ko o ko ninnu ka kow to yen fɔlɔ, mɔgɔ kana kuma u fɛ, maa n'u kana jɛ foyi la, wa hali mɔgɔ kana foli bila u la, wa n'u ye foli bila maa min na, e kana u lamina. O kɛlen, ale jɛɲɔgɔn fila ɲɔgɔn ye mɔgɔ minnu sɔrɔ, Murarata ninnu, olu taara sabati u ka du kɔnɔ, ani Hilal ninnu, olu taara sabati u ka du kɔnɔ. Nka ale kɔni bi to ka na sali Ala kira nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam. Ni awa u donna sali la dɔrɔn, ale fara u kan, u bɛ sali ɲɔgɔn fɛ misiri in kɔnɔ. Ni salamu bilala, Ala kira bɛ kan ka yɛlɛma ka dɔrɔn fa min ma, ale b'a dabɔ a kama ka sigi o fan fɛ. Ɔ n'ale ko a b'a ɲɛ jɔ Ala kira la dɔrɔn, ale ɲɛ b'a la, Ala kira bɛ k'a ɲɛ bɔ ale la. N'ale y'a ɲɛ bɔ Ala kira la, Ala kira bɛ sɔrɔ k'a ɲɛ jɔ ale la. Awɔ, bon, o tora ten nɔ fo Ala kira ko k'u k'u yɔrɔ majanya u musow la, muso minnu bɛ so kɔnɔ, k'u k'u yɔrɔ majanya u la. U ko kumana ko an b'u bila de wa? A ye ko bilali tɛ, k'a b'a mabɔ o la fɔlɔ. U ye su 50 de kɛ nin cogoya la, don o don gɛlɛya, don o don gɛlɛya. A ko ale balima dɔ bɛ yen, ale taara sigi o kɛrɛfɛ don dɔ, ale ko a ma ko est ce que e t'a dɔn ko ne bɛ Ala fɛ, n b'a kira fɛ wa? O m'a jaabi. A ko n bɛ ɲininka ni Ala yɛrɛ de tigi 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 tigi, e delila ka sɔmi ne ka nafigiya la fɔlɔ wa? A ma kuma. A ko karisa, ni kan b'e dɛmɛ, ne bɛ k'e de ɲininka. A ko lafiya di ma sa, Ala n'a kira dɔ ko ko an kana kuma i fɛ, ne bɛ kuma i fɛ mun na? Ne tɛ kuma i fɛ. O don nafigiya tun tɛ yen o, ɔ minnu tun ye min ye dɔrɔn o y'o ye. O kɔnɔna na, arabu murutilen dɔ tun bɛ yen ko Jabalata bunu Layham Al-Ghashani, o ye lettre sɛbɛn. k'a di ciden dɔ ma ko ka taa Kaabu ɲini Madina kɔnɔ ka taa lɛtɛrɛ d'a ma. U taara ka taa lɛtɛrɛ di Kaabu ma. Waaw, cɛ nana a ti Kaabu yɔrɔ dɔn, i bɛ ka ɲininkali ko la Kaabu bɛ min, jɔni ye Kaabu a la, mɔgɔ si ma sɔn ka bila an ye, f'a mana kɛ wa ko taa yen fɛ, taa yen fɛ, taa yen fɛ, u b'u bolo fili fili dɔrɔn, u ti bɔ o nɔ la. O cɛ in labanna k'ale ye, o ye lɛtɛrɛ in d'ale ma, ale ye lɛtɛrɛ in kalan, ale y'a sɔrɔ a bɛ lɛtɛrɛ kɔnɔ ko nin bɛ wuli ayiwa Ghassan ka ɲɛmɔgɔ la, n'o ye Jabalata bun Lehami ye. An y'a mɛn ko Muhamadu tɔgɔ ye ko a tigɛr'i la, ko a tilala k'a fɔ ko maaw ka sigi la. Ala ma e bila o du kɔnɔ koyi, i tɛ fantan du kɔnɔ, i tɛ du majigilen kɔnɔ, i bɛ du dawulama de la, i bɛ du bonyalen de la, k'a i kɛ bolokɔfɛmɔgɔ ye. Ne kɔni bɛ min f'i ye, aw ka nin ko tɛ sɛbɛ ko ye koyi, wuli i ka na anw fɛ yan nɔ, anw bɛ bonya, n'ale m'i jate anw b'i jate. Aa, ale ko ja ne ale kuma tiɲɛ, ko a tiɲɛna de sa, fo kafiru fana bɛ nata ale la, ale ka tiɲɛni sera fo kafiru ka nata ale la. Ale ma cɛ jaabi yɛrɛ, ale tɛ se ka taa fɛn na tasuma la ka lɛtɛrɛ in jeni ka tɛmɛ n'a ka ci ye. O tuma na a tora o cogoya la, a kelen bɛ da, a kelen bɛ wuli, a bɛ sigi kogow kan. N'a y'a ye minnu ye baro la, n'a ko a bɛ gɛrɛ o la, u bɛ cari, n'a ko a bɛ gɛrɛ min na, u bɛ cari, n'a ko a b'a da dɔn min ka kuma la, o bɛ kuma to a bolo, o bɛ bɔ kuma la k'a to a bolo. Bon, ale ko ale tora o cogoya la fo kuran aya labanna sɔrɔ ka jigin, laqad taba Allah. Aya in jiginnen, Ala kɛra y'a fɔ mɔgɔw ye ko Ala ye tubu mina ale bolo. Ko mɔgɔ dɔ bolila, mɔgɔ dɔ ye so mina ka boli ko a bɛ taa fɔ ale ye, dɔ sina k'i kanto ko ya Kaab hali tiba ale, o ye kulo la k'o fɔ, ale ye min kan mɛn, kɔnfilen min b'ale la, ale y'o bɔ k'a d'o ma, ko a dɔn walayi ko fini wɛrɛ tun t'ale bolo n'o kɔnfilen tɛ, ale taara fini wɛrɛ de singa k'o dɔn. Bisimilayi. Ani Ala ye tubu mina mɔgɔ saba ma. A ko kuma na ka min nin kɛra k'a fɔ ko fo ka diɲɛ wuli, ale ko n ti nkalon tigɛ bilen, ale k'i siran ni tiɲɛ de ye, ale bɛ to tiɲɛ kan sa. Naam. A ko mɔgɔ saba min n'u y'u ka kow to kɔfɛ, u ka tubu kibaruya, u y'o to kɔfɛ a taa fo tuma min ni dugukolo kɔrɔnna u kan ni fɛn ye, n'a y'o yiriwa, u niw kɔrɔnna u kan, u yɛrɛw y'a danganiya sa ko sinsin yɔrɔ foyi tɛ kabini Ala la, o ka taa Ala de ma, ka segin Ala ye tubu mina u kan, yala o fana na dume tubu kan. Allahu ta'ala ale tigitigi, ale de ye tubu minali caman masa ye, ale de ye hinɛba ye. Ya mɔgɔw, maaw de ko dɔn n'o ye limaniyara, a ye siran Ala ɲɛ ka kotaw to yen, a ka kɛ ka fara tiɲɛfɔlaw ka limaniya la ani lahiduw la. Nam a man kan Madina dunkew ye ani dugu minnu n'o bɛ Madinakaw kɛrɛfɛ ka min dugu ncinin mɔgɔw la, u ka kɔfɛ to ka bɔ Ala ka nin kira ɲuman ma. Ni aw gɛrɛsɛgɛ donna nin kira ɲuman in ka wagati la, danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ min ka wagati nata, min ka wagati ka fisa ni danfɛn bɛɛ lajɛlen waati bɛɛ lajɛlen ye. Ni Ala y'aw gɛrɛsɛgɛ don o la, a man kan aw ka to kɔfɛ dɛ. Ala ye tiɲɛ f'u ye, a ye kɔnɔrɔnjɛya kuma f'u ye. Wala yɛrɛ a b'u gana kanu n'u yɛrɛw ye ka ban ale ma, ka ban kira ma, k'u yɛrɛ ta ni don kama, u kana sɔn o ma dɛ. A ko o fatantiya in k'a sababu kɛ olu minɔgɔ t'u sɔrɔ, sɛgɛn t'u sɔrɔ, kɔngɔ t'u sɔrɔ Ala ka sira la kira nɔfɛ. U yɛrɛw tɛ taama taama yɔrɔ si la n'o bɛ mɔnɛ don kafiriw la. U tɛ sɔrɔli kɛ kamini jugu la, sago sɔrɔ si la n'o ye fagali ni ɲɛnamaminɛli ye. U ka sɛbɛnni kɛ baara la u ye n'o ye baara ɲuman ye. Ala Ala tɛ ɲumanjɛlaw ka sara labila de. U tɛ nafagali kɛ nafagali si la a dɔgɔmani wala bɔnba. U tɛ taama, u tɛ tigɛli kɛ fɔlɔnsi la. U ka sɛbɛnni kɛ u ye n'o ye perdu t'a la de minɛ. A bɛ tɔnɔ ni tugura nin kira ba in kɔ, a bɛ tɔnɔ yalasa Ala n'u sara yala ɲuman na n'u kɛra n'u baara nin kɛlen bɛɛ ye Ala deli ko kɛlɛ dɔ ka fɔ dɔrɔn. Hali a ka fɔ ko ci ci maa dɔw bɛ ci ka taa yen fɛ, an bɛɛ bɛ taa. U y'u labɛn, u tagal'u kama sa. Aa, Ala y'a jira وما كان المؤمنون limana jɔn ma kɛ n'u bɛ bɔ ka taa kɛlɛ ciden kɛlɛ la u bɛɛ lajɛlen jamakulu na koli ka bɔ kabini kabila bɛɛ lajɛlen na, kabini limana jɔnw na, yalasa sigibaw na diina faamu, u na fiqhi faamu diina la, hadise minnu ni kibaruya minnu bɛ na, u n'o faamu, ani yalasa taabaw n'u ka sigibaw n'u ka mɔgɔw bagabagali. Ni mɔgɔ ninnu seginna kaduru ma, a dɔw la mɔgɔ ninnu yazaru n'u yɛrɛ tanga Ala ka ɲankata ma. O tuma na dudenw ni dɔw ye baara kɛ, dɔw ka kalan kɛ dɛ. A ye dɔw bolo bɔ baara la, olu ka kuranna durusi. Awɔ, baara mana bɔ kɛ cogo cogo, a ye dɔw kɛ, dɔw bila olu ka kuranna durusi. Minnu hakili ka ɲi, olu bɛ kalan kɛ. Aa, dɔw bɛ baara kɛ, dɔw bɛ taa wari ɲini. Bɛɛ kana cɛ ka dugu bila, ka du bila, ka du lankolon tɔn, bɛɛ ka taa wari ɲini. A kana kɛ ten. Voilà, n'a ye aw nin faamu, min ye fardu kifaya ye, baara ye kifayiyu de ye. Dɔnni do, dɔnni fan caman, kuran durusi kifayiyu do, wari ɲini kifayiyu do. O tuma na, o kɔrɔ ye fɛn do ala le mujtama, a b'an bɛɛ de ka ɲɔgɔn fɛ. O la an bɛ tila tila, n'an tila tila la ka ɲɔgɔn kanu, ka ɲɔgɔn minɛ, ko bɛ ɲɛ an bɛɛ lajɛlen bolo. Nam ya mɔgɔw, maaw de ko dɔn n'olu limaniyara, a ye maaw kɛlɛ minnu bɛ tugu aw la kabini kafiriw la, u ka giriya dɔn, giriya sɔrɔ aw la ko kafiriw. Nka a m'a fɔ silamɛw ka wuli ka bin ɲɔgɔn kan dɛ. Min ka surun i la, a bɛ tile ka nɛnɛ, a bɛ tile ka fɛn ka bɔ da la nkalon kan, o tɛ dɛ. O ye tiɲɛni de ye diinɛ la. A kafiriw kɛlɛ. Nam wa'lamu, a y'a dɔn k'a fɔ Ala bɛ fara Ala ɲɛ siran jɔn kan n'a ka dɛmɛ. Tuma min u ye suran jigi kabini kuranɛ la, maa bɛ olu ni munafiqiw la min b'a fɔ a ka jama ma: aw jɔnma in dɔ ni nin y'a jidi limaniya ye, est ce que dɔ farala i ka tiɲɛtigɛli kan wa? An ma mɔgɔ minnu n'olu dara a la, a y'olu jidi danaya ye, olu u bɛ nisɔndiya n'a ye. An ma maa minnu ni bana laafu b'olu dusukun na, n'o ye bana ye, u jidi nɔgɔ ye ka to ka nɔgɔ kɔrɔ ma, u sara k'a sɔrɔ olu kafiriw don. Yala olu t'a ye wa, munafiqun ninnu? Nam wala yarawna, ay munafiqu t'a ye annahum, k'a fɔ olu u b'u jarabi san o san, siɲɛ kelen wala siɲɛ fila, ni sankɔrɔja ye ni banaw ye. ka segin u t'i segin ka b'u ka nafiya ma u ma kere n'u bɛ wajuli min na tuma min n'u ye suran jigin dɔw bɛ filɛli kɛ k'a sɔrɔ dɔ ma b'a fɛ ka boli yala maa bɛ aw ye wa i ɲɛ b'a la furukuti nafi bɛ ten de ka bɔ yɔrɔ ɲini naam naam ko hali yarakum min ahadin mɔgɔ b'aw ye mɔgɔ ɲɛ b'i la sigi n'a cɛ dɛ sigi ni karamɔgɔkɛ jagana ye i bɛ sin ka wuli ka taa man tarafu u bɛ yɛlɛma u ka kafiriya kan ala y'u dusukun yɛlɛma ka bɔ kana ma k'a sababu kɛ olu mɔgɔw don u tɛ tiɲɛ faamu ni aya in fana ka ɲi kosɛbɛ laqad jaakum rasulun aya aya in tangalan de don aya in fana fasɔntiyaw ka ca kosɛbɛ naam wala ba de kira nana aw ma o kira in ye aw yɛrɛw dɔ de ye Muhammadu de don sallallahu alaihi wasallam min anfusikum dɔw y'a kalan min anfasikum ko a bɔra aw la maa ɲumanw de la ala kira sallallahu alaihi wasallam n'a kɛra min anfusikum ye aw yɛrɛw de tɛ yan a yɛrɛ den don a n'a fa a n'a kɔrɔkɛ a n'a dɔgɔkɛ Muhammadu ye o de ye dunan tɛ arabu don a ba arabu a fa arabu a mɔkɛ arabu a fan bɛɛ arabu ala kira bɔra mɔgɔ o mɔgɔ la a bɛɛ arabu wa a bɛɛ bɛ ka taa Ibrahima de ma ka danbe fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa Ibrahima de ma naam azizun ma fɛn ka gɛlɛn a kan ani tum n'o ye aw sugula harisun wa nalhadhu huna ana alhaqa qad nasaba almajiya huna lirrasuli sallallahu alaihi wasallam a ye nali segin ka turu kira de ma ko jaakum naam jɔn de y'a nati ala ala de nana n'a ye رسول تدل على أنه ليس من عنده وكلمة جاء تدل على أن الشانة الإيمانية جعلت الذات عملا وهو صلى الله عليه وسلم يشق الجهار من أجل الرسالة لقد جاءكم رسول أباتي كرانا نأوما كرا نمامبا كرا لباني كرا لباني نعم حريص عزيز عليه ما fɛn ka gɛlɛya kan ani tum min y'aw sɔrɔ la maana degun k'aw sɔrɔ sɛgɛn k'aw sɔrɔ tɔɔrɔ k'aw sɔrɔ o man d'ale ka gɛlɛya kan kosɛbɛ naam harisun hame b'a don alaykum aw kan raufun a bɛ hame ni aw ye naam raufun hinɛ b'a don bilmu'minina ni limanajɔnw ye rahimun makarilibaga don ala ye ala kira wele ni a tɔgɔ fila ye ala ye Rauf Rahim ye Muhammadu Rasulullahi Rauf Rahim ye nka mɛ ni tɔgɔw fɔcogo bɔra ɲɔgɔn fɛ tɔgɔw ka sifatu ala ka magankutu ala ye kelen de ye n'a ka magankutu ye ni Rauf Rahim ye ani ala ka Rauf Rahim ye o ti minɛn kelen kɔnɔ ala ta ye asiliya ye nin ta o ye nin na ye kan bololasɔ ale ka raufiya a bololasɔ n'a la de ale ka rahimuya a bololasɔ n'a fɛn kelenw tɛ naam n'u y'u kɔ di ka bɔ e ma e k'a fɔ ne wasa o ye Alahu taala de ye tiɲɛ batomasi tɛ fo ale ne ye n jigi da ale kan ale laarisi dabama don min ka bɔn laarisi ani kurusi dɔnnikɛlaw ka fɔ la o tɛ kelen.